2 san 2026. Aw minnu sɔgɔlen don an na ni wagati in na Mali kunnafoni ale jabarani kan, ni an ka kunnafoni di wagati selen, aw bisimila. An ka bi kunnafoni gale o bɛ tali kɛ état major général des armées ale ka kunnafoni diliw olu kɔnɔna na. An ka lakana finitigilakaw ka sanfɛ pankuru ka ɲinini ni sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye ka taa bɔ jatigɛwale tigilama dɔw kan ni ka dankari kɛ u ka ɲɛnamaya la alamisa tɛmɛnen marisikalo tile 10 san 2026 Jafarabe ni o bɛ Mɔti ale marabolo la. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko ni jatigɛwale tigilama kofɔlen ninnu kɔni tun b'a la k'u kunda Jafarabe ale dugu kɔnɔna na ni u hakilina o yɛrɛ tun tɛ dɔwɛrɛ ye, o de ye ka jatigɛwale kɔni ta ka nin dugu kofɔlen sigibagaw olu sɛgɛrɛ min senfɛ an ka lakana finitigilakaw kɔni ye dankari kɛ u ka ɲɛnamaya la. O kɔfɛ kunun araba sɔgɔma marisikalo tile 11 san 2026 jatigɛwale tigilama dɔw kɔni ye a laɲini ka jatigɛwale k'o de ta ka an ka lakana finitigilakaw olu kɔni sɛgɛrɛ Gawo ale marabolo kɔnɔna na ni obus ani drone kamikaze dɔw ye. Fɛn min kɔni ye kunnafoniyaw ye, olu y'a jira k'a fɔ ko maa kɔni ni ma to a la. État major général des armées b'a laɲini jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ k'u k'u hakili sigi ko fɛn min kɔni ye an ka lakana finitigilakaw ye, k'u u cɛsirilen don yaasa lakana ale bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔna na. An ka jamana ɲɛmaaw ka laadala ɲɔgɔnye min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko conseil des ministres, o kɛnɛ sigira kunun araba marisikalo tile 10 san 2026 ka bɔ an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ale yɔrɔ Kuluba palais ale kɔnɔna na, ka sanga ni an ka jamana dugujukɔrɔ nafolo ale lakanani. An ka jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta ale ye lase dɔw kɛ conseil des ministres ale kɛnɛ kan, lase minnu na a y'a jira k'a fɔ ko a kɔni bɛna finitigilaka dɔw de kɛrɛnkɛrɛn ni olu ka baara yɛrɛ kɔni tɛna kɛ dɔwɛrɛ, o de ye ka an ka jamana sanubɔyɔrɔ olu lakana fo ka taa se maa minnu kɔni bɛ an ka jamana sanu olu yuruguyurugu olu kɛlɛli ma. Ka sanga ni Sugunikura ale jenini ye min senfɛ Sugunikura jagokɛla minnu ka yɔrɔ jenina, olu kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya o jira ko yala k'u t'a dɔn ko ni o y'a sɔrɔ u bɛ feere kɛ yɔrɔ minnu na Sugunikura ale kɔnɔna na, ko ni o y'a sɔrɔ u bɛna o place kɔrɔ olu sɔrɔ. O de hukumu kɔnɔna na, an ka minisiri min bɛ ni ale ka baara ɲɛsinnen don an ka jamana mara cɛ bɔli ma, ni o ye ministre des administrations territoriales ye, ale ye dɛmɛ kɛ ni balomafɛn ye ka ɲɛsin Sugunikura maa minnu ka yɔrɔ jenina olu ma. Nin dɛmɛ nin kɔni senfɛ, a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Sugunikura ye, ko ale kɔni bɛna jɔ ko kura ye walasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ a ko la. An ka jɛ ka minisiri Isa Usumani Kulubali ale ka kɔrɔfɔ dɔw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. An bɛ ka hakilina min kɔni ta ka a labɛn, o ye ka sugu kura jɔ. Sugu in bɛ bɔ yen de pewu ka sugu kura jɔ. N'o sugu kura jɔra, bɛɛ b'i yɛrɛ a kɔnɔ. A t'i n'a fɔ jagokɛla misɛnninw bɛna gɛn ka bɔ sugu in kɔnɔ. U fana ka hakɛ bɛ yen. A bɛ kɛ niveau caman ye. Minnu bɛ sogo feere, minnu bɛ nafɛnw feere, u bɛɛ n'u jɔyɔrɔ de don, u bɛɛ n'u jɔyɔrɔ de don. Donc u niyɔrɔ bɛ bila sugu in kɔnɔ. O de la an b'a ɲini sugukɔnɔmɔgɔ bɛɛ fɛ, u k'u labɛn. Sigiyɔrɔ kura bɛ ka ɲɛɲini, ani ministère wɛrɛw bɛ kuma na. Sigiyɔrɔ ninnu kɛnɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, a bɛ ministère minnu ka yamaruya kɔnɔ, an n'olu bɛɛ bɛ kuma na. Mɔgɔ si tɛ se ka ban nin ma, nin ye bɛɛ de kungo ye. Donc sigiyɔrɔ kuraw bɛna jira mɔgɔw la, o sigiyɔrɔ u bɛ taa yen en attendant. Nka mɔgɔ fɛn o fɛn ka nafolo jɛna, ni recensement y'a jira k'a fɔ k'olu de tun sigilen bɛ sugu in kɔnɔ, ni sugu jɔra, sugu kura mana ban, a kɛra ɲinan, a kɛra san wɛrɛ, a kɛra san wɛrɛ kɔta ye, ni sugu banna, minnu ka nafolo jenina sugu in kɔnɔ, sugu in sigibagaw yɛrɛ yɛrɛ, a bɛ fɔ olu ye prioritaires de ye. Maliyɛnw, a y'a fɔ ko tare tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini Tunga Lafiya fɛ, a ye o waleyaw ye. Tunga Lafiya ale ka programme kura ni o ye logements sociaux ye. I sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan, i sen bɛ se ka ye Tunga Lafiya ka nin logements sociaux in ale la. I dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la. Tunga Lafiya ka nin logements sociaux in a bɛna kɛ Banankɔrɔnin, Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu. N'i b'a fɛ i sen ka ye a la, numéro de téléphone ta, i ka message bila WhatsApp kan, i tɔgɔ n'i jamu ka o bila. N'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn, Tunga Lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma. I bɛ Tunga Lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni. Ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ, jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye? Tunga Lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la. Maliyɛn kelen, so kelen, ba Maliba. Ale. Marisikalo tile 7 san 2026, ACI 2000 commissariat polisiw ka sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye ka binkanni wale tigilama fila olu minɛ u ka binkanni wale dɔ kɔfɛ Falajɛ ale kɔnɔna na, Tour d'Afrique kɛrɛfɛla la. Marisikalo tile 7 sɔgɔma, ni binkanni wale tigilama fila ninnu kɔni ye binkanni wale ta ka mototakisitigi dɔ ale de kɔni sɛgɛrɛ, min sen fɛ u ye marifa ci maa dɔ o la, ni o tun b'a la k'a laɲini ka maaw olu de kɔni wele yaasa u bɛ se ka mototakisitigi ale dɛmɛ cogo min na. K'a sabu kɛ géolocalisation dɔ ye ni o tun bɛ mototakisitigi ale kɔni ka mototakisi la, ni o kɛra sababu ye polisiw kɔni ye ni maa kofɔlen ninnu kɔni minɛ Jikɔrɔni Para ale kɔnɔna na, min senfɛ polisiw tilala ka moto wɛrɛ sonyɛnen o kɔni sɔrɔ ni maa kofɔlen ninnu bolo ani marifa dɔ. An bɛ wagati min na iko sisan, ni maa kofɔlen fila ninnu kɔni bɛ kiiri tigɛlamaw olu ka bolo kan, min na a laɲininen don jamana kɔnɔdenw fɛ u k'u hakili to u bolofɛnminɛnw na ni seli ɲɛkɔrɔla ye ale kɔni na. An bɛ wagati min na iko sisan, kunnafoniyaw olu y'a jira k'a fɔ ko Etats-Unis jamana ale ni an ka jamana marabagaw bɛ sigi ka fɔ kuma na, min na Etats-Unis finitigilakaw kɔni b'a fɛ ka segin Mali la walasa ka an ka jamana dɛmɛ jatigɛwale tigilamaw olu kɛlɛli la kunnafoniya di sira fɛ, ni o ye renseignement militaire ye. An bɛ wagati min na iko sisan, ɲininkali min kɔni bɛ sen na, o de ye ko yala Russie finitigilakaw ale ni Etats-Unis finitigilakaw ko olu bɛ se ka bɛn kelen ma an ka jamana dɛmɛni na jatigɛwale tigilamaw olu kɛlɛli la wa? An bɛ taa kɔkan kibaru la, Espagne ale jamana kɔnɔna na. An bɛ wagati min na iko sisan, fɛn min kɔni ye Espagne lasigiden min ni a bɛ Israël jamana kan, kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko Espagne jamana ɲɛmaaw kɔni ye o wele ka segin u ka jamana kɔnɔna na, ko sabula ko Israël ni Ameriki b'a la ka ci minnu ta ka ɲɛsin Iran jamana ale ma, ko o tɛ olu fɛla ko ye. An bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ ale kunnafoniyaw la. Fɛn min kɔni ye Iran jamana ye, ale minisiri min bɛ ni ale ka baara ɲɛsinnen don farikolo ɲɛnajɛ ale ɲɛnabɔli ma, ale y'a jira k'a fɔ ko diɲɛ selenge naani ntolanci min bɛna kɛ Ameriki jamana kan, ni o ye Coupe du monde 2026 ye, ko Iran kɔni sen tɛna ye o ntolanci in kɔni na, k'a sabu kɛ kɛlɛ min bɛ Iran jamana ale ni Ameriki jamana cɛ ni wagati. Mali kunnafoni lajɛbaw, aw minnu kun sɔgɔlen don an na ni wagati na, ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni di olu la. Aw k'an bɛn kunnafoni di kuraw olu kɛnɛ kan.